Sufɛ foli an bɛ o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ Bɛlɛdugu Jabarani kunnafoniyaw lajɛli la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka don o don timinadiya la Bɛlɛdugu Jabarani na ni ye aw ka bi kunnafoniyaw lase waati ye aw ma bamanankan na. Halisa an bɛ sigi ka aw fo Bɛlɛdugu Jabarani sanfɛ jɛkulu min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sugu ɲɛnabɔcogo ɲumanw kama Dalateliyala ni an ko ma ko Senama olu ye baarabila kɛ bi araba février kalo tile 17 san 2021 na n'a ye jateminɛ kɛ fɛn min ye sugu olu ma dayɛlɛ bi fo ka taa se bolimafɛn bolila dɔw fana olu fana ma bolimafɛn boli kɛ bi ayiwa walasa ka se ka kunnafoniya caman sɔrɔ o baarabila hukumu kɔnɔna na an gɛrɛla ni jɛkulu in ɲɛma na ayiwa ka se ka faamuyali caman ani ɲininkali caman kɛ a la min sɔrɔla a ko kɛnɛ kan aw ni ne an ka jɛ ka o lajɛ. Oui, barabla inti dovere commerçant et transport, ani artisan, ani boucher, ani consommateur, a bere ka garabu dombi, ani farle no nyonka. Maintenant, doverama blana duskasiko, kadaka ambika gere chugo min jamana kono, wode benenta amma. Niya jatemine anga sugu nunu ngono. Chaque fois on va y anga sugu nunu de bika lotissé meru fait ani fangatigu fait ka fere mogoma mogomin kadu ye 50 millions 60 millions 100 millions ambi munde ye bail avec promesse de vente au bord de kuka papier la kaduma maintenant kena mo ba fa on ye ko bail de do a jukoro promesse de vente de do sandama do atigi ba yele ma tola ka titri nyina na kaka yere tay ka sɔrɔ état yɛrɛ yɔrɔ lotissé te bi 40 ans ou bien 30 ans ka di ko sugu de do o tuma état yɔrɔ min labɛn ko sugu de do a jateminɛ ni mɔgɔ kelen nana kana yɔrɔ sɔrɔ o la k'a k'a yɛrɛ ta ye haya o tuma jamana nin yɔrɔ ye jumɛn ye or que jamana de y'a lotissé k'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ in a bilara sugu ye ou bien yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o bilara dɔgɔtɔrɔso ou bien yɔrɔ dɔ bilara école ou bien yɔrɔ dɔ kɛra misiri ye o bɛɛ bɛ dépend de pilotement kɛ waati o man kan ka di mɔgɔ kelen ma individuellement mais an ɲɛ b'a la o de bɛ ka taa di mɔgɔw ma gauche à droite ka tila ka na anw bila problème na an bɛ ka bila problème jumɛnw na sisan an b'a ye dɔw bɛ taa titre dilan u ka yɔrɔ la o bɛ sɔrɔ ka taa titre ye tribunal la k'olu de ta yɔrɔ ye mais ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na ne ti justice jalaki ka d'a kan ne bɛ domaine de jalaki domaine bi son yɔrɔ min titiri ka bɔ ka di ninnu ma sugu kɔnɔ o de bɛ ne kabako mais juge ale ti sugu cogoya dɔn juge fana ti domaine ka fɛnw cogoya dɔn ne ale ye papier ko domaine directeur dɔ y'a signé ou bien domaine ka bolonɔ dɔ b'a la k'a fɔ ko non a tigi ta de don dɔrɔn ale bɛ a ka aval di k'a fɔ non k'a ka ɲi mais a man kan ka di ka d'a kan sugu kɔnɔna de don sugu kɔnɔna bɛɛ de jɛ de don mɔgɔ kelen ta tɛ état de y'a di ko sugudenw ta de don ko jamana ta de don maintenant jamana b'a bénéficier yɔrɔ jumɛn sale min bɛ sara o bɛ ka taa mairie kɔnɔ état b'o yɔrɔ bénéficier mairie b'a bénéficier maintenant population mana min bénéficier yɔrɔ bɛ y'u ta ye parce que jamana ta de don maintenant fɔra k'a feerela mɔgɔ kelen ma état bɛ perdre a ka yɔrɔ la population bɛ perdre a la mairie bɛ perdre a la ka d'a kan sale min bɛ taa mairie la o tɛ taa bilen wari min minɛna maire fɛ k'a dun a bɛ min yira k'a fɔ non ale ye yɔrɔ feere 100 000 francs ou bien 50 000 francs ale y'a di contrat de la k'a sɔrɔ a y'a feere 50 millions a y'a wari bila a kun o tuma o yɔrɔ caman de b'an bolo an bɛ tribunal la bi an fana y'a yira trop c'est trop ni bi grève tɛ ni arrêt de travail de grève yɛrɛ bɛ na ale kɔfɛ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ préavis bɛ na labɛn ka taa déposer grève min bɛ na ale 3 jours de don o grève an ka revendication ye mun ye papier bɛ maa o maa min bolo sugu ninnu na a ka annuler yɔrɔ o yɔrɔ jɔlen don sugu ninnu na ko étage de don a ka segin sugudenw ma sugudenw de ta de don i nana jɔ sugudenw de ka sugu la état de ta de don état bɛ se k'i ka wari évaluer k'a segin i ma taa yɔrɔ wɛrɛ ɲini kɔfɛ i ka taa jɔ mɔgɔ tɛ se ka na faraw ci ka saw faga ka yiriw tigɛ k'a k'u ka sugu ye e kana dere min tila ko ala ye garizɛgɛ dɔ k'i ye ko e bɛna o tigiw bɔ yen nɔ ko maintenant k'a k'i ta ye c'est pas possible an tɛ se ka jɛ n'o ye o an tɛ kunfinw ye an ye maa hakilimaw de ye maintenant état ka titriw kɛ sugu ninnu bɛɛ kɔnɔ an b'a fɔ a ka titiri kɛ Sena Mali tɔgɔ la non a ka titiri kɛ état tɔgɔ la k'a fɔ Sugunukura domaine public de don a k'a sɛbɛn k'a plan bɔ k'a titiri kɛ k'a ta a bila archive la soit Kuluba soit ministère la ou bien yɔrɔ min na
an mago b'a copie de la ni nana an b'a yir'i la k'a fɔ sugu in titre de don an mago b'o de la o tuma an ka revendication y'o ye transporteurs fana ta bɛ yen bouchers ta bɛ yen artisans fana ta bɛ yen nɔ maintenant an bɛ tila ka se nin bɛɛ détaillé o ma kɔfɛ n'an n'olu sigira ni ala sɔnna mais an ta kumaba in kuma laban min bɛ n bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma jamana ɲɛmɔgɔ ala de ye fanga kalifu la u k'u hakili to jamanadenw na min bɛ ci kɛ foro la i k'a dɔn ani e min bɛ jamana bɛɛ sanfɛ o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na k'i tɛmɛnen t'a kan min na o ye malidenya ye o bɛɛ ye kelen ye o la i ye chance sɔrɔ i bɛ sanfɛ i ye chance sɔrɔ i ye ministre ye i ye chance sɔrɔ i ye premier ministre ye i ye chance sɔrɔ i ye officier dɔ de ye mais i tɛ jamanaden ye ka tɛmɛ i ka jamanaden kan n b'o dɔrɔn de f'i ye o tuma na an b'a ɲini an ka autorités fɛ ka bɔ an ka président na an ka bonya b'a yɔrɔ parce que hali ni président tɛ a si bɛ yɔrɔ min a bɛ ne sɔrɔ den ye ne obligé len don k'a bonya a ka sijɛ kama ka fara a kan ɲɛmɔgɔ fana de don an tɛ ala deli an ka mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya an tɛ ala deli an ka ɲɛmɔgɔ dɔgɔya mais a k'a dɔn a mago bɛ changement min na nord la n'u bɛ ka boli fo Kidal kama a k'a dɔn Bamakɔ kɔnɔna tolilen don o tuma na o kana sɔn an ka se nin bɛɛ ma nin ye avertissement de ye ka yir'u la k'a fɔ arrêt de travail de don mais an bɛna préavis déposer pour 3 jours o préavis maa o maa min m'a suit i b'a suit hali siga t'a la an b'o de f'u ye mais an tɛ taa n'an m'u averti préavis bɛ taa déposer n'u y'a ta ka baara kɛ n'a ye y a pas de problème dayɛlɛlen don dialogue kama n'u m'a ta y a pas de problème n'a don sera an bɛ taa fo an ka hakɛw ka sɔrɔ don min ni ala sɔnna ma. halisa kunnafoni kɔnɔna na an bɛ aladɔniya k'a fɔ fɛn min ye an ka sifinnaka dɔw olu ye kunnafoni di kɛ bi fana ayiwa ka ɲɛsin u ka hakɛw ma min ɲɛ bɛ ayiwa u ka ɲɛmaaw fɛ ka ɲɛ u ka baaraw kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na Bɛlɛdugu Jabarani fana ale tun bɛ yen nɔ u ye min sɔrɔ ka di aw ma aw ni ne an ka jɛ ka o lajɛ. an ka bi fara ɲɔgɔn a bɛ hukumu mun kɔnɔ ani an ka patron an ma bɛn kuma kelen kan an ko u kun b'an sara cogo min na u nana an deli k'an ka dɔ bɔ a la a ye dɔ bɔ a la u nana u ni baara daminɛna tuguni ko ni baara fanga dɔgɔyara dɔ bɔra a la an sɔnna baara ye fanga sɔrɔ an k'u ma ko ka dɔ fara an prix kan u ma sɔn ka dɔ fara an prix kan o kama an ye jɛkulu sigi a fɔ ni jɛkulu kɛra 3 ye aw ye mɔgɔ 3 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ɲɛmɔgɔ sigi aw yɛrɛ la an ye chef de atelier min bɛ yen an kun b'an ka kuma lase ale ma ale b'a lase ale an y'a ɲɛfɔ ale ɲɛna ko o y'a ɲɛf'u ɲɛna u ka dɔ fara an prix kan baara ye fanga sɔrɔ ale y'o ɲɛf'u ye u y'ale gɛn an ka ɲɛmɔgɔ tɔ minnu b'an ɲɛma n'o ye jɛkulu ye n'olu b'an ka kuma lase an y'a ɲɛfɔ olu ye samedi don sɔgɔma an nana an ma baara kɛ an bɛɛ jɔra da la an kumana o kuma la an ma baara kɛ an taara so an nana lundi sɔgɔma u k'an ma an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ma o bɛ se mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna ma an ka biro ɲɛmɔgɔ ko olu ma ko u b'a fɔ mɔgɔw ye an k'an sigi an ka baara kɛ n'an y'an sigi an ka baara kɛ u bɛna solution ɲini a la an b'o temps kɔnɔ an sigira an donna an y'an sigi an ka baara an ye baara kɛ u nana u bɛ ka ɲɛmɔgɔ ninnu tɔmɔ kelen kelen k'u bɛ taa n'u ye biro kɔnɔ u bɛ taa kum'u fɛ an ye mun kalama n'u taara n'u ye biro kɔnɔ u bɛ bɔ n'o ye kɛnɛma u bɛ gardien bila u b'o renvoyer direct u b'o labɔ e ye ɲɛmɔgɔ ye e bɔra kɛnɛma usine ka bɔ cogo min na e bɛ se ka don k'e b'a fɔ mɔgɔw ye k'u ye gɛn mɔgɔw dun de ye u bila u ɲɛfɛ k'u ka ɲɛ kuma laselaw ye n'olu bɔra kɛnɛma est ce que tailleur tɔw bɛ bɔ a kalama ko min bɛ yan o y'a sɔrɔ an ɲɛmɔgɔw la mɔgɔ kelen b'u la ale y'i puruti ale de bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye a ye sabali an bɛ solution ɲini a la a ye sabali an bɛ solution ɲini a la fo ka taa tile ban an ma solution sɔrɔ a la sanni o ka kɛ an minnu bɛ yen an bɔra ka na kum'u fɛ u ko an ma an ka taa baara kɛ a dɔw ma sɔn ka baara kɛ caman bɔr'u nɔfɛ bi an ye lancement fɔlɔ kɛ an jaabi kan an ma jaabi ɲuman sɔrɔ o la an ye filanan kɛ kunu jaabi caman nana o sɔrɔ o la bi sɔgɔma an nana an bɛ mun kɔ k'an ka hakɛ kunu u y'an wele k'a fɔ an ye an ka bolo d'an dusu kan an n'u ka jɛ an ka baara kɛ an k'u ma an ye prix min fɔ aw ye n'aw sɔnn'o ma an ye denmisɛnninw de ye baara ka d'anw ye hali sisan n'aw sɔnna ma an ka prix ma an bɛ don an bɛ baara kɛ sisan hali n'an n'u bɛnna sisan yanni tile tɔ ka ban an bɛ don an bɛ baara kɛ yɛrɛ ye o prix fɔlɔ la an kun bɛ sara 10 den kelen kashine den kelen bamanankan na contre poussière den kelen an bɛ sara dɔrɔmɛ 10 wagati nin na kɛ u ko k'u ni jamana tɛ ka baara kɛ bilen fɔlɔ u yɛrɛ bɛ k'u patienter n'u yɛrɛ ka poche kɔnɔ wari ye k'an sara k'an ka kɛ 7 ye an nana sɔn o ma u nana kɛ 5 ye caman ye baara bila k'a t'u arranger an nana t'o la u nana ko ni fanga y'u ta ka baara kɛ k'u bɛna an kɛ dɔrɔmɛ 10 ye an sɔnn'o ma an sɔmina k'a fɔ u ni État bɛ ka baara kɛ
fo fini mu yɛrɛ ka izini kɔnɔ o fini banna u taa fini san fo jamana wɛrɛw la ka na n'a ye an sɔnna ma conteneur 6 ɲɔgɔn u nana n'o ye an bɛ baara kɛ an k'u ma an ka ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ n'o chef d'atelier an k'ale ma ale ka kum'u fɛ u ka dɔ fara an prix kan comme olu y'a fɔ an ye an sɔnna an ye dɔ b'an ka prix la bi an fana b'a f'u ye u ka dɔ fara an prix kan o y'a kuma fɔli min kɛ u y'ale gɛn k'ale labila an ka laɲini yɛrɛ ye an ka baara kɛ an bɛ prix min na an ka segin an ka prix la ani prix min kan ka d'anw ma u k'o prix d'anw ma dɔrɔn an ye baarakɛlaw ye hali n'u bɛnna la sisan an bɛ don an b'an ka baara kɛ baara ka d'anw bɛɛ an ye denmisɛnninw de anw ni dɔw sigira so u bɛ se ka tugu mɔgɔ dɔw kɔ u bɛna jogojuguya sira ta musow b'an na mɔgɔkɔrɔbaw b'an na denmisɛnninw b'an na cogo min na caman bɛ se ka taa kɛ tiɲɛnikɛlaw ye kɛnɛ ma an tɛ fɛ tiɲɛnikɛlaw ka bɔ an na an bɛ fɛ ka baara kɛ an ye fasodenw de an bɛ fɛ ka kɛ fasoden ɲuman ye pour que faso kanu m'an na an kana kɛ tiɲɛnikɛla ye mun bɛ se ka faso lanɔgɔ an bɛ fɛ an ka kɛ baarakɛlaw ye pour que sini an bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye u b'a fɔ nin ye maliyɛn den dɔw ye u ka baara kɛ nin de olu bɛ nin fɛn in de baara maliyɛnw de bɛ nin fɛn in baara a dilannen filɛ nin ye maliyɛnw ta ye o de b'an kɔnɔ o dusu de b'an kɔnɔ k'a yira maliyɛnw na. an bɛ don min na i n'a fɔ ko sisan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fɛn min ye an ka dumunifɛn dɔ ni an k'a ma ko dɛgɛ o ma ka di maaw ye kosɛbɛ walasa ka se ka kunnafoniya caman sɔrɔ o dɛgɛ dilancogo kun kan an gɛrɛnna an ka balaka dɔ la min cɛsirilen bɛ dɛgɛ dilan okumu kɔnɔna na ale ye dɛgɛ feerela ye a ye min sɔrɔ ka di aw ma aw ni ne an ka jɛ ka o lajɛ. bon n'i y'a ye ne donna dɛgɛ feere la parce que muso ka sokɔnɔ sigi nafaba t'a la ni wulila ka i cɛsiri ka dɔ kɛ i b'i ka furuso dɛmɛ i b'i cɛ dɛmɛ i b'i denw dɛmɛ o de ye n don dɛgɛ feere la alhamdulilayi n ye nafa sɔrɔ la parce que baara min y'i bɔ luwanse la k'i don i yɛrɛ halala du kɔnɔ o ye nafaba dɔ ye n ka denmisɛnninw ka ekɔli saraw n jɔlen bɛ n'o ye n yɛrɛ ka denmisɛnninw ka musaka bɛ n jɔlen don ala ma n ka cɛkɔrɔba kɛ garijɛgɛtigi ye donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ furu in kɔnɔ yanni saya don cɛ bon mɔgɔ min bɛ ne bolo sisan a bɛ mɔgɔ ta ɲɔgɔn bɔ baara in kɔnɔna na an bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ so kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na feere kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ladilikan bɛ ne bolo k'a lase muso bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri ka dɔ kɛ k'i ka furu dɛmɛ parce que n'i ye furu kungo bɛɛ ta k'a da cɛ kun bi a furu caman bɛ yen nɔ a tɛ laban na a kɛlɛmisɛnnin ka ca a kumamisɛnnin ka ca cɛ tɛ se muso donni bɛɛ kɔrɔ fo que de a ka dɔ ta ɲɔgɔn donni na o de bɛ furu sinsin o de b'a laban ka ɲɛ ne kɔni b'a fɔ muso bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri ka baara kɛ baara de bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔ la baara de bɛ bɔ jɔnya kɔnɔ. ni kunnafoniyaw de bɛ dasigi aw ka bidon kibaruyaw la min sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma ɲɛfamayaso fɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka lajɛliko ɲuman ni aw ka lamɛniko ɲuman na su hɛrɛ ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma waati wɛrɛ ala k'o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen an garisigɛ la aw k'an bɛn.